Bonjour, bonsoir. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Mikasa, Soukassa. Gloire à Allah, béni soit le nom du très haut, du très miséricordieux, Allah subhanahu wa ta'ala. Nous magnifions et nous glorifions le nom du Tout-Puissant, le Créateur des cieux, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Gloire à l'Islam, béni soit l'Islam. Mes salutations les plus sincères aux uns et aux autres. Hier, nous n'avons pas pu avoir notre rencontre quotidienne, c'est-à-dire le direct. Cela était lié à mon état de santé. Je voudrais remercier les uns et les autres, ceux qui ont fait des prières de bénédiction afin que je puisse être rétabli. Merci à vous. Ceux aussi qui ont pris la responsabilité sur eux. De temps en temps, je vais le dire le long de mon direct, ne soyez pas gênés. Ceux qui m'ont appelé, ceux qui m'ont fait, ceux qui m'ont apporté des soutiens financiers, il faut le dire, parce qu'il y en a qui m'ont appelé, qui m'ont dit que va acheter Djegananji, c'est ça, Djegaoussou, pour faire comme tu as enrhumé. Et surtout, j'ai un Sénoufouké qui dit ok, vraiment merci à tous ceux qui m'ont soutenu financièrement. Merci à tous ceux qui m'ont accompagné à des bénédictions. Merci à ceux aussi qui ne pensent que Keita, voilà ça, ils ont oublié que j'étais malade. Et ils continuent quand même. Merci à tout le monde de toutes les façons. Cela veut dire que c'est un bon signe. Vous pensez à Keita, c'est bon. Et merci à Allah, Gloire à Allah, qui m'a permis de me rétablir. Merci à tous ceux et à toutes celles, une fois de plus, qui m'ont soutenu, aussi bien avec les bénédictions qu'avec des dons. Merci à vous. Alors, je vais commencer rapidement par Amina Demnene Djona. Je vais continuer, je vais faire belle journée fou. Je ne sais pas parce que je suis en train de faire depuis que je suis né. Je suis en train de faire je suis en train Donichi, Orange Money, ani Seradoro, Kowata, Djegaoussou, Koga Frotogala, Ogazika Mura de Gazichogana, Aben Chanbaraji, Muni Dioko, Muni Demeko, Muni Furiko, Munure Ulilike, Kakibarata, Aben Chanbaraji, Lagantuno. Merci à vous. Donc, salam alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuh, Mikassa, Soukassa, gloire à Allah, béni soit Allah, le très miséricordieux, le tout miséricordieux, le très haut, gloire à son saint nom, gloire au nom du saint prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, béni soit chacun de vous et chacun de nous, installez-vous et partagez. Nous, comme nous avons fait, c'est vraiment nous parce que le gouvernement, tu es conseil de ministre qui est Koulouba, Dimachichou. Nous avons à la djé. Le gouvernement, comme Nabeka Bato. Ni Morobigan à Boisserafe. Donc, bon, il va y Mali Furimano. C'est un balma chamambé, ni Kokoluka Pribla. Ni Red de Nasougono. Sougou Red Lanchou. Ani prix koka prix bla moko ka se kaye aka gele malin re makoto la ani commerçant ya ka chuko bela ka prix sebe ku bla malin nana nyini ngali ka ali bi jolde do donc o yoro gela yoro ma fe ka famot lo da o gele aka ni do la nga su kono supermarché ni do na supermarché kono ou bien mall de kono ou bien magasin bar de kono ou bien alimentation bar de kono forcément il est prix sebe ni. Mais ni donnant jour, à quelle la fia pour souguyo, à quelle Djikorani para souguyo, à quelle Amdalai souguyo, à quelle Bamako sougubayo, à quelle Bulkason Bougou souguyo, à quelle Djilibougou souguyo, à quelle Musa Bougou souguyo, à quelle Yirimajo souguyo, Manata souguyo sougula, à souguyo red lanchougo, à Kagalen qui veut prix sebegable, Mounou refene be ferila, Nico qui veut le blanc prix semena, kuma bigelea, kuma bichea. Nega jatimine la masi prisebela amasi prisebela gouvernement ga ngeni ga don Philippe boyoro jumani
gɛlɛya bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na jɔn de sababuya ye nin gɛlɛya ye parce que ni direction dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko la direction générale du commerce sɔni ka taa n da maga concurrence ma la direction générale du commerce a kan ka Mali sugu tagabolo dɔn o kɔrɔ ye mun ye importateur n'olu nana ni minɛn ye ale min ye directeur général de la concurrence a kan k'a dɔn ninnu nana n'u ka minɛn gɛlɛya nin kɔnɔ u b'a fɛ k'a di nin kɔnɔna la puisque u yɛrɛ y'a yira ko comité dɔ sigilen bɛ prix bɛ décider mun kɔnɔna la donc o comité kɔnɔna la bɛnkan de bɛ kɛ importateur nana n'u ka minɛn cogo min na olu b'a fɛ k'a di nin prix la grossiste ma n'a dila grossiste ma nin prix la grossiste fana b'a feere demi grossiste ni détaillant ma détaillant fana mana taa n'a ye u ka sugu kɔnɔ u ka transport n'u ka location courant ani fɛn wɛrɛw donc olu bɛ jateminɛ kɛ u bɛ se ka mun d'a kan donc nin baara bɛɛ de kan ka kɛ c'est pourquoi Yɛrɛwolo Debout sur le rempart tun dimina k'a fɔ ko planter ministre bolo ne kuma ka tɛ Yɛrɛwolo de y'a fɔ u y'a fɔ bɛɛ y'a mɛn mais ne bolo je crois que ministre kan ka na ne ni plan sugu de ka yira président o de y'a to n y'a fɔ n ko n'i y'a ye Assimi ye conseil extraordinaire conseil des ministres extraordinaire kɛ c'est parce que an ye fɛn dɔ de yira Assimi la ani kuma mun taara fɔ a ye a y'a ye non ni a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn sinon a bɛ se ka faamuya cogo di ko ni ministre y'a ka baara kɛ ka ɲɛ ka kibaruya sanuman di président ma ko président kelen ka taa ka segin tuguni dimanche don yɛrɛ fɛ ko ka conseil des ministres extraordinaire kɛ o nafa ye mun de c'est que fɛn dɔ de ye a ye fɛn dɔ de ye mun ma bɛn a ye fɛn dɔ de ye mun tagabolo ma ɲɛ a y'a partager a y'a bila ka jigin donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi n t'a dɔn sukaro bɛ joli la mais kunu kɔni n bɔtɔla sugu la sukaro tun bɛ 6000 ni ma fili 6000 a prix en gros 6000 ni 200 ni ma fili donc je crois que Assimi ka conseil extraordinaire kɔfɛ sukaro tun bɛ 7000 ni 200 bon 24 heures à moins de 24 heures ou 48 heures sukaro nana jigin fo 6000 ni 200 1000 bɛɛ de bɔra la ka 1000 bɔ la en 48 heures donc bɛɛ t'a dɔn ko bengani tun bɛ yan bɛɛ t'a dɔn ko nkalon tun bɛ yan bɛɛ t'a dɔn ko ko dɔ tun bɛ sen na mun tun cɛ man ɲi parce que sukaro bɛ se ka kɛ 7000 cogo di conseil extraordinaire bɛ ka kɛ tile 2 kɔfɛ ko 7000 sukaro ko ka taa jigin 6000 la 1000 bɛɛ k'o bɔ a la o kuma ka gɛlɛn dɛ o kɔrɔ ye mun ye tuguni minnu taara sukaro san 7000 la ou bien 6000 ni 800 ni 600 la n'a fɔra k'olu ka tila tuguni ko sukaro kelen feere tuguni 6000 olu dun taara san 6000 ani 800 ou bien 7000 k'olu k'o feere 6000 ni 200 o kuma bɛ caya dɛ o kuma bɛ caya o de y'a to sukaro tunna depuis conseil extraordinaire kɛla sukaro tunna dɔw ye ne wele k'u tɛ ka sukaro tɛ ka ye yɛrɛ donc minnu y'u ka sukaro san 6000 ni 800 la 7000 la 7000 ni 200 minnu y'u ka sukaro san la n'olu ko k'u b'a feere 6000 la olu ka perte ka bon donc olu fana ni sukaro la tunu olu tɛ se ka feere o la ka daba kama sukaro prix ka yɛlɛn tuguni olu ka se olu ye sukaro min san 6000 ni 700 6000 ni 800 7000 la ni sukaro yɛlɛnna kuma olu b'u ka sukaro feere ama ye jamana ni gɛlɛyɔrɔ ye ni bon alors que mɔgɔ kelen min jɔn bɛ ni Mali sukaro ye ni barika b'a la ni fanga b'a la a ka baara kɔnɔna na mɔgɔ kelen min jɔn bɛ n'a ye n tɛna a tigi tɔgɔ fɔ n tɛna a sotigi tɔgɔ fɔ mais mɔgɔ bɛ sukaro di Bamakɔ i b'a dɔn o ye sukaro di u ka fɔli la avec preuve à l'appui parce que facture bɛ yen sukaro dila 5000 ani 800 29000 o sukaro dila 5000 ani 800 a dila mɔgɔ kelen mɔgɔ damadamani tun bɛ yen a dila olu ma ni ma fili mɔgɔ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kan mais surtout mɔgɔ kelen bɛɛ b'a dɔn o ye sukaro sɔrɔ yɔrɔ min na automatiquement o ye sukaro kɛ 7000 non sukaro dila ma wala sukaro dila ale ma 5000 ani 800 ale ye sukaro feere 6000 ani 800 donc ale ye 1000 d'a kan c'est à dire ka sukaro ta
ka sukaro ta a feere yɔrɔ 5,000 ani 800 ka taa n'a ye ale ka butigi kɔnɔ a seni ale ka butigi kɔnɔ sukaro ye ale ka butigi da traversé yɔrɔ min na sukaro kɛla 6,000 ani 800 a ye 1,000 de d'a kan 1,000 a ma taa ɲini kɔ kan dɛ a sukaro dila ma Mali kɔnɔ yan a ye 1,000 de d'a kan bon minnu taara sukaro san u bolo Assimi nana conseil extraordinaire kɛ a ɲinina ko ka sukaro jigi 6,000 la sisan minnu y'a san 7,000 6,000 ni 800 6,000 ni tan n'olu ko k'u b'a feere bi olu b'a feere perte la o de y'a to u ye sukaro tunu ka bɔ bɛɛ ko ko sukaro t'a bolo. Monsieur le Président, voilà la réalité. Monsieur le ministre, don min na n bɛ k'a fɔ n bɛ ka tulonkɛ kɛ kojugu la aw bɛ ka bɔ ka na a fɔ guerre bɛ Russie dɛ Covid-19 tun bɛ yen dɛ embargo tun bɛ yen dɛ n y'a yira aw la n ka bɛ fili kɔnɔ. N y'a yira aw la n ko sira tun bɛ yen ni Mali tun ye o sira taamali daminɛ an bɛ problème min na nin kɔlɔlɔ ni an tɛ k'a la. Directeur de la concurrence bɔla a ye ORTM wele k'i sigi Covid guerre en Ukraine sanction CEDEAO n ko non a bɛ fili la a bɛ ka nin fɛn saba fɛn fɛn fɔ nin a bɛ filiba de la a sabanan ko ya crise internationale an ye sabali an ye ɲɔgɔn bonya crise internationale ni a tɛ yɔrɔ si a bɛ européen de kan parce que ne tulo tɛ brésilien na k'u bɛ ka kule ko ye ne tulo tɛ argentin na k'u bɛ ka kule ko ye ka européen ni américain bɔ a la o yɔrɔ ka dɔgɔn koyi hali an bɛ carburant min consommer Russie y'a yira qu'ils sont prêts ko ka carburant di le Mali ma quelle que soit la quantité de la consommation o b'a di Mali ma mais an banna ka taa carburant taw fɛ ka crise carburant créer jamana kɔnɔ ka na transport yɛlɛ a kɛla sababu ye fo aéroport yɛrɛ pénurie de carburant tun bɛ yen ne ma fili aéroport la tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa m'o yɔrɔ sɔgɔ bɛ o fɛnɛ tun bɛ yen président an y'a f'i ɲɛna n ko dɔw b'a fɛ k'i ka baara saba to i bolo an y'a yɛrɛ la n ko dɔw t'i fɛ an y'a yɛrɛ la n ko dɔw b'a fɛ ka nin ko gɛlɛya i bolo mais comme aw yɛrɛ dalakan na minnu b'aw kɛrɛfɛ a ye vidéoman to yen sa vidéoman bɛ taa ne ye vidéoman de n bɛ n ka fɛn kɛ n bɛ n ka fɛn sɔrɔ a la ala barika la n bɛ sɔrɔ min k'a la dususuma n bɛ ka jamana min dɛmɛ o ye ne ta de mais kunfin minnu ma kalan mun tɛ fɛn dɔn olu de bɛ sigi ka kuma sugu dɔw fɔ parce que bi anw jɔnnen bɛ ka jamanadenw sɔn kibaruya ɲuman na n bɛ segin a kan n bɛ fɛn sɔrɔ a la o fɛn sɔrɔli n m'o fɔ k'o jɛya parce que n'i ma kuma ka ɲɛ farafin b'i ka kuma ɲagami fɛn a fɔlɔ ye mun ye o ye tubabu b'a fɔ o ma ko satisfaction o bɛ sɔrɔ bɛɛ ɲɛ hakililatigɛ o bɛ sɔrɔ bɛɛ ɲɛ parce que an kɛlen bɛ n'i ko k'i bɛ fɛn sɔrɔ dɔrɔn mɔgɔw ɲɛna bɛɛ ye nafolo de nafolo tɛ o nafolo ko tɛ fɛn tɛ ne bolo fɛn bɛ ala de bolo fɛn tɛ n bolo fɛn tɛ n bolo n bɛ segin a kan fɛn tɛ n bolo a bɛ ala de bolo an bɛ fɛn kelen min sɔrɔ o ye nisɔndiya ye mɔgɔw bɛ weleli min kɛ mɔgɔw bɛ dugawu min kɛ dugawu tɛ minɛ yɔrɔnin kelen dɛ mais taali ɲɛfɛ dugawu bɛ minɛ dugawu sugu min fana bɛ kɛ an b'a dɔn ni kunfinw bɛ wele a donna tan a bɔra tan ne b'o n'u ka kunfinya to ɲɔgɔn na ne tɛ bila olu ka niveau la i t'i bila olu ka niveau la i b'i ta to yen parce que baara bɛ baara la n'i sera kɛcogo la i sara a bɛ ala de bolo ala b'i sara don min na ale de b'a dɔn a b'i sara cogo min na ale de b'a dɔn donc an t'an ta kɛ nata kama ni ko n ye fɛn sɔrɔ o nata tugu tɛ nafolo ko tɛ wari ko tɛ so ko tɛ n ye kunnawoloba de sɔrɔ parce que n bɛ kibaruya min lase maliyɛnw ma a bɛ maliyɛnw bɔ fili kɔnɔ minnu m'a kalan n'olu ko k'olu b'u bila i ka niveau la e min bɛ ka jamanadenw bɔ fili la n'i y'i ta u ma mɔgɔ tɛ jigin olu la mɔgɔ bɛ jigin e de la parce que nana kuma caman bɛ ka fɔ mais n mago den kelen t'a la n tulo tɛ mɔgɔ ka kuma na o kɔrɔ tɛ k'i ni ye n bilasira komi n tulo cɛ la kuma kɔrɔ t'o ye minnu ma faamuyali kɛ minnu tɛ fɛn dɔn a bɛ minnu ɲɛna ko an bɛ ka kuma ten c'est vrai an bɛ ka kuma ten mais an bɛ ala fo k'ala barika da an ka kuma n'a tun danna mɔgɔ wɛrɛw ma
Assimi était conseiller extraordinaire à Tndake, Dimachido. Mais à quelle heure? N'y fait sur mes d'ici gauchine parce que soit Jigina, Kabowa Wolov Kana Waworola, ou Kalane Bolo Kuna Wolubadi, Motsika Mosaranui. Nyani fama nyamro nyani nga présent fe ngaka wuli kijo nama dado Nicola sugu te sumaya de aya dado kola sugu sumaya wa sugu masumaya donc ni confirme be kuma aye confirme to ka kuma munu te fendon munu makala ayo toy parce que nebe femna ala de bene sara asara don asara kuma mais ala fouka la barkada nga kuma kofe asimi bola sugu jigina o femba de ne rebolo donc mako dengelite mako ka kuma la mako be munu be blasra ni do nyumay munu be blasra kam bo fili kono mais munu be na ko video mana do da bota aya shibon la kita ba tala ofne ka to tala chima ro ala bodo donc albi mais autorité wele sugaro tunna koro flatala anyina ko ka sugaro prijigi mune sugaro san anakela waworo ni keme shigi waworo ni keme nani na fula ko ka sugaro febi waworo ubi waworo ni keme fla perti de lubolo to dia to sugaro tunna sugaro tigaye albi mo be gane wele gane ni nga sugaro kola 600 il est important pour ne pas que problème passe sur tout le monde ni mangaware donc les autorités qui averti qui tout daga sur tout nade sur tika yesugo kono parce que munu yuka sur sa mesigaka munu yuka sur sa wa wolonvla wa woroni keme shigi wa woroni keme woroni keme wolonvla la oluko tise ku ka sur fere ni prix la nemi ku ka sur fe ni te u dombaga yere o te sugaro fere ma nu ti do ta fere ma u dombaga yere o buka sugaro fere u ba fere gunola u ba fere u ka prix la naija ata naija kanata u buka sugaro fere la monsieur le président problème quoi refrain fléné ça c'est un nouveau front sugaro be ma ben u ban be ka fere donc mais c'est gaga Mogobe Bumakoya, Mouma Kelchuro Bella pour que Koka Noya. Mais allez Sekutala, une fois elle allait à Kamina Ferry Kaba. Allez tisser qu'à imposer Moreka et Kamina Ferry. Allez qu'on m'a dit, dans les conditions fixées par le comité paritaire, Moumé prix fixé. Allez pas qu'à prix fixé, allez te beau qu'on là. Mais mon veut d'aller bolo. Vous le mettez prix pour savoir. Donc, monsieur le directeur de la concurrence, Barabibolo. Monsieur le ministre du Commerce et de l'Industrie, Barabibolo. Monsieur le Président, Agnini nous fait ou la solution dit Madjona. Agnini nous la solution dit. Nous maçons, monsieur le Président, nous beka souro la tunu importateur au terrain. Amo foko gele importateur de terrain. Grossiste d'odelo. Monsieur le Président, aya ñini importateur ou fait sugaro be soro yoro kata sugaro ñini ganane abe faveur kuyi ou be donner sugaro frais à moins de 25 000 munu nga sugaro bu bolone abe tolu bolo parce que tant que nous faisons donner sugaro blocage be tant que ni importer ba nous ma donnu ka sugaro blocage be ou kacha comme moment sera la société trop fort, on t'a fait un problème sur le on t'a fait une publicité qui a dit mon chima foule. Deux tours de sebe, n'y a trop maintenant kala. C'est comme par manque de respect pour la personne, mais ni mon roman nous sommes dans un cadre politique, d'autres a fait que la société trop fort dans un domaine politique. A dit d'autres fenêtres à fort, mais à foule. Donc ok. Monsieur le Président, Agnini importateur ou fait, directeur de la concurrence au Boudon, ministre du Commerce au Boudon, ayo le kounyinga ou quoi souro à niveau du mana. Nabe por la, aye aga $1 ka procédure telia souro nga sekado.
Ni sukaro ndona, mounou ken beka sukaro bloqué, ou sukaro ka tout le boulot. Et puis, tiens, frère, ou donne de l'air, ils sont très bien connus. Ou ils sont très bien connus. Beboudon, sukaro tumolo de bolo, ou l'autre mega sukaro fait waworo aniko, ou donne de. Donc, monsieur le président, a nini ministre fait comme Mouafla de nous voler. Ou quoi t'as commandé? Et bien, les Européens ont un système d'ok. Nations Unies, il y a un système fort. Monsieur le ministre, monsieur le président, moi, système fort, pourquoi toi là? Ou comme une manipulation de prix en Europe sur le gaz et le pétrole. Parce qu'il y a des entreprises où, qu'à chiffre d'affaires, ils ont réalisé des milliards et des milliards de chiffres d'affaires. Et pétrole et gaz en Europe. Ou qu'on peut taxer sur le bénéfice réalisé. Qu'on peut taxer. Donc, monsieur le directeur de la concurrence, monsieur le ministre, nous nous avons fait qu'Abou bet taxé sur le bénéfice réalisé. Sur la base de 5 000. Où il y a tonnage mou fait Abou taxé là. Parce que fait nos bé n'a ma damné pour que Kodoka dab là, ça va devenir une habitude. Les moyens prix manipulés, vous le taxez la personne sur le bénéfice réalisé. Après 50%, après 70%. Pourquoi on a d'abord? Parce que Malikura tu sais qu'à Joninga. Malikura tu sais qu'à Joninga. Mais Souaroko ni manipulation prix ni mal là-bas ni fin prix manipuler monsieur le président. Fin mini manipuler monsieur le ministre. Bon, je préfère dire le nom du président parce que le ministre, nous c'est le président on connaît. Monsieur le président Assimi, il faut donner des instructions pour que tous les bénéfices qui ont été réalisés après la levée des sanctions jusqu'à aujourd'hui, par toutes ces entreprises-là, vous les taxez toutes sur les bénéfices réalisés. Ma foi, sanction qu'on a là, ma foi, c'est embargo qu'on a là, quand je dis, sanction ou le fait. Fait bénéfices réalisés par la manipulation des prix, par l'inflation, à vous taxer. Toutes les entreprises, sans exception, à vous taxer sur le bénéfice réalisé. Tu as 1 kilo de sucre à 800 à Calaban-Croix. Vous voyez? Monsieur le Président, alors qu'il y a 600 francs, avec à faire 800 albi. Parce que nous, nous avons sans prime, nous avons faire 600, c'est une perte pour eux. C'est pourquoi je dis, Monsieur le Président, toutes les entreprises qui ont réalisé des bénéfices sur le dos des Maliens, après la levée des sanctions de la CEDEAO, vous les taxez sur le bénéfice réalisé à hauteur de 80%. Le Mali prend 80%, ils prennent 20%. Alors, on va continuer. Kounou, ni cérémonie de Toumé, m'a fait une cérémonie de la gagnant fait. Encore une fois de plus, les autorités de la transition dotent de plus de moyens nos forces de défense et de sécurité pour qu'ils puissent mieux préserver la souveraineté du Mali. Cela à travers la remise d'un important lot de vecteurs aériens ce mardi 9 août 2022. Afin de magnifier cette dotation en équipement, le colonel Goïta s'est rendu de façon symbolique sur les lieux en hélicoptère militaire. C'est au pavillon présidentiel aéroport Bamako-Sénou que s'est déroulée la cérémonie officielle de remise des aéronefs militaires au chef d'état-major général de l'armée de l'air par son excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef suprême des armées. Avec la présence du Premier ministre, le Dr Choguel Kokalamaïga, le colonel Malik Diao, président du CNT, les membres du gouvernement, ainsi que le chef d'état-major et directeur des services des forces armées maliennes. Composé d'avions de combat, d'hélicoptères d'attaque, d'avions de transport, ces nouveaux équipements viennent ainsi renforcer la capacité de surveillance de notre espace aérien. C'est avec une grande fierté que le chef d'état-major général de l'armée de l'air a pris la parole, car ces nouveaux équipements permettront sans nul doute aux aviateurs de jouer pleinement leur rôle d'ange gardien couvrant les soldats sur le terrain. Je dis ma fierté personnelle aujourd'hui, car j'entrevois enfin l'avenir que mes anciens me décrivaient quand je n'étais qu'un jeune pilote sortant d'école, avec la fougue et l'ambition démesurée qui caractérise les jeunes officiers en début de carrière,
alors que j'étais déçu de ne pas avoir les moyens d'exprimer ce que je me sentais capable de faire. Lorsque j'ai rejoint l'armée de l'air dans les années 2000, on sentait déjà la montée des narcotrafiquants et autres extrémistes dans le nord de notre pays. Avec beaucoup de mes camarades, aviateurs ou terriens, qui se reconnaîtront ici, je ne rêvais que d'avoir les moyens de préserver mon pays de ce fléau. Hélas, après 10 ans de service, j'ai assisté plein d'amertume à la déchéance honteuse de mon pays qui a perdu les 2/3 de son territoire et qui en était réduit à implorer une assistance extérieure pour limiter la profondeur de la chute. Tous les officiers de ma génération porteront à jamais cette cicatrice. Excellence, Monsieur le Président de la Transition, les moyens aériens que vous nous remettez ce jour n'ont pas une vocation de prestige, comme la flotte de l'armée de l'air a parfois été perçue. Ce n'est pas une armée de parade que nous construisons, non. Nous avons l'ambition de construire une armée d'action, opérationnelle, apte au combat et décisive au moment opportun. Les avions de combat L-39 Albatros, les Sukhoi Su-25, les hélicoptères d'attaque Mi-24, les hélicoptères de manœuvre Mi-8, l'avion de transport Casa 295, les radars de surveillance de l'espace aérien, les moyens de défense anti-aérienne, qui ne sont pas tous présentés ici, mais qui s'ajoutent à tout ce que nous avons déjà, seront exploités au mieux pour les meilleurs intérêts du peuple malien, conformément aux valeurs que nous ont inculquées nos illustres anciens. Ces nouveaux équipements dont nous assistons à la réception sont également le fruit de partenariats fructueux et gagnant-gagnant entre le Mali et la Fédération de Russie, a indiqué le ministre de la Défense, le colonel Sadio Kamara. Le peuple malien, si riche et si fort, durement éprouvé par une succession de tragédies naturelles et artificielles, a accepté de confier son sort et sa survie à ses braves enfants qui ont choisi le métier des armes, ni les frustrations causées par des décennies de mauvaise gouvernance, ni les rigueurs de la vie dans un contexte économique difficile, ni même le matraquage médiatique des nostalgiques d'un ordre colonial en voie de disparition, n'ont pu entamer la résolution de ce vaillant peuple. Excellence, Monsieur le Président de la Transition, chef de l'État, chef suprême des armées, respectant cette volonté et connaissant parfaitement les réalités de ce beau pays, vous avez tenu à mettre l'armée dans les meilleures dispositions. Vous avez transformé sa stratégie, son état d'esprit, sa posture tactique. Vous l'avez orienté vers des partenaires plus variés, pour plus d'ouverture, plus de compétences, plus de fiabilité, plus de sincérité. Vous lui avez redonné l'initiative, toujours tournée vers l'avant, sans esprit de recul. Vous l'avez équipé en quantité et en qualité, dépassant ce que beaucoup pouvaient imaginer. Nous avons déjà organisé plusieurs cérémonies de remise officielle au cours des 20 derniers mois, que ce soit des systèmes d'information pour une gestion assainie et transparente, des infrastructures modernes pour de meilleures conditions de vie et de travail, des ressources matérielles ou financières pour nos veuves et nos orphelins, ou encore des équipements terrestres ou aériens pour la combativité de nos hommes. Mais je dois dire que la cérémonie de ce jour est historique, tant par la nature, la qualité que par le volume de ce que vous nous remettez, dont nous n'exposerons ici qu'une partie, le reste étant bien sûr engagé en opération au moment où se tient cette cérémonie. Le parking sur lequel nous nous trouvons serait d'ailleurs trop étroit pour recevoir l'ensemble du matériel récemment acquis, grâce au leadership de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, et au partenariat gagnant-gagnant avec la Fédération de Russie. Ces discours pleins d'émotion ont laissé place à la remise symbolique des clés des aéronefs par le colonel Goïta au chef d'état-major général de l'armée de l'air. S'en est suivi des vols de démonstration de 2 Albatros L-39 et d'un Sukhoi 25. Cet événement aussi riche que démonstratif a été sanctionné par les présentations de tout nouveaux moyens aériens au colonel Goïta et aux officiels présents. Plus que jamais, notre pays est déterminé à se donner les moyens d'un combat
celui de la lutte contre l'insécurité. Et... Alhamdulillah, hier mardi, Kounou, aéroport international président Moro Keïta, avion nous dit la armée de l'air, chef d'état-major. Adila Koundjumana, Sadio Dila Kafo, que le Mali a les moyens d'assurer sa sécurité. Au COFE, le gouvernement a communiqué que pour dénoncer les accords de défense avec la France, au Corée-Moui, qu'au accord de défense T-Touni, partenariat T-Touni, sur le plan militaire avec la France. Mais son obégassé, Choguel Tuya for Nations Unies tribune là, que la France nous a abandonnés en plein vol. Donc, Choguel que la France nous a abandonnés en plein vol, au tien. Donc, ni Mali a une ko France kata. Mali a une ko Barkan Takubaku Bekata, Mali ko Kabse Ayerekoro. Mais Mali au foni d'alia Jumani. Betunganga ere ngola. Mais à don, commentateur ou bé, journaliste ou bé, mo chaman bola ka kuma. Ou yo kuma chaman fo. Mais ou nyena ko gouverner, c'est prévoir, c'est anticiper. Am se ka fin chaman fo transitionnement. Am se ka fo transition nyamoro commandanye. Mais fengele be nanyo fo ala rebe digana. Oui ka fo ko transition ma armeta a sebela. Transition de armeta ka ke Tchela Djouré, Kassiri, à Tchela. Armée Marobe fait là. Où il y a Benini qui a dit armée. Il n'y a pas de développement sans la paix. Jamana tisse katanye tant que ni basigité. Jamana tisse katanye tant que ni sécurité. Bon, sécurité d'où a fait follow moi. Mounou John Beni sécurité. N'a pas fait monument pour la défense et l'intégrité du territoire national, c'est l'armée. Namu le ko les femmes. Ka quelqu'un minanyini ka douma ou quoi c'est kujo ou jorola. Parce que ouye ou kali drapeau de koro. Ko be joni mali jigiya ka ala tabola. Ubu sekoke. Ubu nindi ka Mali préservé. Asimi feneko abina tase nindi ma yoro. Jamana feneni a sekoke. Mais ni ni beladje ni accord gabonais au to Sadjoko que c'est historique. Alpha Ouma Konare fangata domina. Aya partager ate ka bouger ate ka ken sabo aya partager. Alpha Ouma Konare fangata domina. Aya jenze s'il vous plaît partagez. Alpha Ouma Konare fangata domina. FMI, Fonds monétaire international, Banque mondiale, Banque centrale européenne, avec la Troïka, la France, l'Amérique, l'Angleterre, où il y a bleu d'Union Romaine, à dos, Rissou, Franboulabi, au Fangatuntoula. Désespéré, Rissou yu joka, tieni flé, faut qu'à djiti, Rissou nyamoro nyeka. Ouye mali mou deme, morbo tle, ani moussa tle. Ouye fait moun di malima, ou ka technologie tatola flemi. Mali desela ka mou ferré. Ou desela ka mou djeni, ko flamme de la paix, ou yo tien, ou yo démonté, ko ke groupe électrogène, ministre ou ni nyamoro yo tlatla ou ni nyonche. Alpha ou makonari tle. Parce que y'a quand tu sais qu'à Mali demain, ils ne peuvent pas financer le développement du Mali tant qu'il n'y a quelqu'un qui n'a Mali bolo. Il y a eu notamment Niang, je crois, Malik Niang, je crois. Non, non, c'est pas Malik Niang. C'est Niang, mais c'est pas Malik Konaté. Hein. Non, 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 c'est pas ce gars-là. C'est Niang, Niang Messigi, Akumaga. Parce que le gars, il est beaucoup cultivé, Niang. Il rappelle Tchama Keko. Il a regardé, il a signalé Kumaka il n'y a même pas longtemps. Gandika Platoka. Donc,
Mali désarmé là, Djougou Bena Mali kan Mali komine kan noya yoron kili net. Nya foyer. Ala ka hine ATT là. Ala ka hine Moussa Traoré là, ala ka hine Moro Keita là. Abdou Niang, merci beaucoup. Abdou Niang. Il est très cultivé. Donc, Mounique là. Sarkozy ni ATT ka Bembalia. Renseignement, les services de renseignement français. Où il y a Sarkozy là, il peut frapper un coup la Djamana Fla d'Afrique. Il n'a qu'à frapper la Libye. Parce que Libye sera sous. Ce sont nos frères Touaregs du Nord qui constituent la légion étrangère de l'armée libyenne. C'est-à-dire Mali, Anga Tamasheke Mounoube Nord là. Au lieu de tuer Kadhafi sera sous-officier, soldat de rang. Mais tu as Djidja, officier supérieur, en tout cas 80-90% au lieu de tuer Libyens. Et les sous-officiers, les soldats de rang, c'était les hommes du nord du Mali. Donc, Bengan, tout le monde, les services de renseignement ont infiltré l'armée libyenne. Les rebelles. Il faut relancer la rébellion dans le nord. On va vous aider. Ou y a Tchamake. Son a donc assez. Nyonye Kela Élysée. Ou tout maintenant on les recevait dans les hôtels luxueux à Paris. Ou Kmana. Sarkozy nous bena la Kmamena. Sarkozy you assurance Douma Kmamena. On va vous soutenir, on va vous supporter. Ils disent mais quitter la Libye et arriver au Mali, ça va être compliqué. Ils disent non, l'Algérie va vous laisser la voie libre, le Niger va vous laisser la voie libre. Vous allez vous déstabiliser le Mali et vous revendiquer. On va vous soutenir. Il faut qu'il y ait la division, il faut qu'il y ait la séparation, il faut que le Nord vous revienne. On est service secret Moro Kumana, on est Sénat Moro Kumana, on est député français au Kumana. Ceux de la majorité de Nicolas Sarkozy. Il y a assurance Bedouma. C'est là Sarkozy, en Willa Kato, Libyen Tchela, où il y a Libyen au Foutina, Libyen au Nina, que le niveau de vie d'un Libyen au temps de Muammar Kadhafi était plus élevé que le niveau de vie d'un Américain ou d'un Européen. Libye Nibé Fourou a été comme Nyakuma Mette. Non, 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 non. Témoin vivant à Yenwele, à Kokeita, Libye, Nibé Fourou. Avec la Maraji la Yoromna, il s'ocroît Klebetaka Dima avec un compte bancaire. Nitlala Kalala, Nima Barasoro. Sonika Baradamne, tu es payé au même, c'est-à-dire, il y a un diplôme, ni Baradamne, il y a un Sarawarimna, même si tu ne travailles pas au Warikele de Betaka Dima. Si tu es, c'est-à-dire que si tu as un diplôme, une licence, une maîtrise, tu es payé à 500 000 dans la monnaie libyenne, tu reçois les mêmes 500 000 en tant que chômeur. Les Libyens étaient tellement à l'aise qu'ils ont mal apprécié. Oufoué a dit, on apprécie le vrai bonheur que lorsqu'on l'a perdu. Libyen mot famia. Région d'Odébé, en Libye, aux régions, eux se sont sentis délaissés par Kadhafi. Sarkozy, qui a servi de sécurité, renseignement autant pour moi, le renseignement français, avec les diplomates, où on a donné région Niemoro de Senghoro. On va vous aider à obtenir justice. Au lieu de commencer là à manifester ou à yorola, Moro sur la tournée ka Moro ta olu tchela kana capital kono. Puisque politicien Kadhafi a connu pas fait kika jamana de là, c'est la politique kika jamana de là. Donc les politiciens qui étaient frustrés, munu koko lu gena ka boy. Les politiciens libyens, donc voilà comment la révolution libyenne dans le printemps arabe a commencé par l'intelligence de la France, c'est-à-dire à travers le renseignement français.
Français nana do Libyen segura ni chogo de la. Kana Libyen nege ku kari nyongona. Ama e domina Kadhafi denge a bola Tripoli. Djamam Touma non fait où il y a une démonstration de force que Djamam bola. Mais Français nanae ko atisi katanye ils ont fait quoi? Où ils armé. Ils ont armé les rebelles, la rébellion libyenne, où ils ont armé. Kabantouni ka politiciens armés. Donc c'est eux encore comme Kadhafi poussé pour commettre l'erreur. Effectivement, Kadhafi a commis l'erreur. Donc eux ils attaquaient. Ou bien les marfa yubi nous bonnet. Donc Kadhafi fait un ordre dit tout a riposté. Donc riposter qu'on l'a là. Kadhafi démonstration que dans la boîte Kalamakouma ko Francis de Simbala. Ils ont commencé couper dougou de Naoumene Charoué. Où yo photo da koira ONU là ko Kadhafi utilise les armes lourdes contre sa population. Voilà comment la Russie a été manipulée avec la Chine. Ou aussi c'est ça, il faut neutraliser les armes lourdes. C'est ainsi qu'ils ont reçu l'ordre d'intervenir ou qu'à intervention que Libye à Tripoli au nom de l'OTAN. Donc Francisco, à l'EBC, Américain Konibc, je finance l'intervention, Francisco ko avion Bablo. Est-ce que Francis Willa domina ka Tripoli attaqué, Klekele Francisca fait bebana. Américains de fin c'est-à-dire les munitions américains de haut sanguine parce que la France n'avait plus les moyens, il n'y avait plus de munitions. Francis Dagabofo et tout c'est les Américains qui ont acheté les munitions et c'est là la France a continué. Parce que Français tout mes bonhommes qu'être l'économie. La France ne pouvait pas faire plus d'une semaine. C'est les Américains qui ont financé les munitions et la France a utilisé ses avions pour bombarder, pour neutraliser. Oui, ou qu'un satellite venait d'utiliser qu'un Kadhafi localisé. Donc Kadhafi Benado maintenant. Puisque nous nous tenons chiqués qu'à Foucault, même au Mali, le Mali, mon foyer bi, aïe daoula, aïe tigala. Mali bebina, Mali bibina, Mali binama. Il y a les services de renseignement français qui sont au Mali, mon foyer. Déguisés, ils sont au Mali. Avec de fausses identités. Attaquer Mkela Tessit. Nala Sorama Shuna Mina Damagala, la complexité. Mina Ivoronga Yorofene Kunguruni Tige. Je ne vais pas être trop long. 49 ni, Mina Damagala. Mais le soir, Nala Sorama va reprendre. Mais on va continuer. Donc, Mali Bi. Service de renseignement britannique au Mali Kono, américain au Mali Kono, français au Mali Kono, déguisé comme Ivoirion, tu mets quand de Tchoukomina, menuisier, chauffeur, mécanicien, peintre, au Mali Kono au Tchoukola, avec des fausses identités et des faux passeports. Au Mali Kono. Au lieu de tu mets Libye, les mêmes gars qui sont au Mali, c'est eux qui étaient en Libye. Les mêmes gars qui sont en Ukraine, c'est eux qui étaient en Libye. Donc, au lieu de politiciens, de Tumekana, Bengana, au lieu de Tumekan pour orienter coup de sur le terrain, l'argent, renseignement. Kadhafi fera la domina. Quand militaire sauter la domina, les mêmes éléments du renseignement français, où il y a Fort Touaregou, d'accord, vous avez la voie libre. Prenez tout ce que vous pouvez prendre, direction le Mali. Où il y a Taoudela Djigimalika. Mais on a Djigimalika domina, a été qu'à faire un tour. Comme le flanit, semaine sabawa, un truc comme ça. Ado, où tu n'as pas fait un phénomène kalama, ko ATT, a tout commencé à Mali réarmé dans le plus grand secret. A tout mis à la marfa au sang, quelqu'un mis au sang sur le marché noir. Où n'en a pas fait un kalama. Donc, il faut aller vite, ni Mali ni Soro. Projet Mboukono, à Tissekatanye. Donc, ATT Toumé Kanga Mali armé dans le secret, Francis Nanaboa Kalama. ATT ni Kadhafi Teket Menyongombolo, Ama Ben Sarkozima. Donc, vu que ce sont les Touaregs qui sont dans l'armée de Kadhafi, armez-vous, Marfa Santala, Aboulebseka Fenfetaya Betakatane. Odiato, on a vu des armes dans le nord du Mali à Kabouakilima.
Mais c'était les armes de Kadhafi. Aujourd'hui, Mali fléné. Le Mali n'avait pas les moyens. Et Ibeka Nani. Abe on yanango bina hine Malion là. Ou le fléné Malion bichi. 1000 milliards ko tunuti. Kata fait l'angolo ça. Dans le nord. Au nord, c'était pour couvrir. Parce que deux fois qu'il fallait couvrir. Donc, à technique quelque là. En 1900 là, 1900 mais exagération dans la doigt là. Détournement dans la doigt là. Donc, puis, Kouno au moins, à l'aéroport international Moro Keita, Malin Chamambe où il fait d'oyer assimila. Ma fongo assimile est bon à 100%. Je n'ai pas dit qu'Assimile est excellent. Il a des défauts, il a des qualités. Mais avec un mouké Djamanani. En même temps, il a fait mon te fait don avion cola. Ou bien essayer comme Malik avion de nous saboter. Ni avion d'eau blanc, ni avion d'eau partagé, n'a fait un, mina la j'ai n'aime se courir à là. Avion de nous. Tasma des avions de nous. Ou c'est qu'à faire un faux avion de nous. Mais mina essayé. Aïe avion, aïe partager. Nye ay jota mina essayé ka ni kala amin lame amin laje akan laje je vois Albatros L39 né. Albatros L39 D. Bon, Sukhoi 25 Moussana. Albatros a photo fléné. Ni Albatros ni Nedo. Mali né ira ni ne dila for armée force de l'air kono. Mais avion tasma de l'eau. Ibaron le Mali bibi ame bibi mna ali Ukraine a problème baby. Avion 100, avion ben nafa, moun nafa be jamanaka. Avion 100, moun se ka manipuler rapidement et facilement parce qu'il y a une crise urgente. Mali kata Sukhoi 35 ou bien kata Mirage Nounouni avion, les F-16, les F-20 ou bien les... A nafa de mambe Malika. Parce que à apprentissage, ça va prendre du temps. À bien un temps de temps, autant de temps boulot. Donc, achetons des avions efficaces, puissants, dont la manipulation n'est pas compliquée. T'as fait. Mali est équipé de nous bella. Pendant que nous nous béka solution d'Algérien, Mali béka Sukhoi 35 nous sent. Morobina blakato formation nos kalano fembeke. Olu betla la kumamna olu bena ou nous avions bena. Nous sommes avions nous ngana. Nous t'avons une formation de ke. Les pilotes, ils sont allés où il y a une formation rapide, une formation accélérée. Donc, la formation accélérée, on n'a pas besoin. Parce que ni bedo wobela. En un temps record, ni koko terrorisme kumbara dro bebo. On sait que boutelim da terrorisme c'est rapide. Donc, nous te faisons au bas essayer qu'à faut couper avion de nous saboter. Avec faut que les tonneaux vides font du bruit. Nous avions baraka kabo. Sukhoi 25 mfenembala. À Sukhoi 25 et Tasmani. Sukhoi 25 kilomètres. A Sukhoi 25 minouira aula a ko la guerre. A Sukhoi 25 voilà, Sukhoi 25 ni fleni. Son nga a vidéo kala, je vais essayer de vous montrer maintenant Sukhoi 25 ni ira aula voilà. Sukhoi 25 ni fleni ni kelemala ni. Ama essayer kan kala abo fene la guerre, fene tas ou fene adama tasmani. Ah la guerre. Anya wala Boabe nous n'y a pas avion sur quoi. Voilà avion mai. Ça dit
avion le système de bala il mana bon abe et a boni roquette abo roquette détruit non ala abu nyana ko avion soro mais avion ou roquette me fili avion a détruit avion mununa kana ko lui re gauche am avion donc sur que 25 ni capacité bala fonga bala je ne fais pas la publicité mais meka tient des foyers ne avion ne son ngandamba kumana ni recherche que avion no nga follow Albatros, ntara nyini kala jango jaja mo bi tlonga ke feno te fendo. Asimitita fengolo sanka di mo shima jamais de la vie. Avion Corodon Fenente, c'est des nouveaux avions qui ont été montés ici. Sukhoi 25, c'est la même chose. Le Mali a besoin, Mali Marobe avion de là, avion Meseka Keleke. Rapidement, parce que l'ennemi est là. Djougou be jamana kono djougou be coréen fan fait Mali kana ka anga pilote bla kata formation na 1 an 2 ans ka soro ka foko ko avion ko saniko no critique ko bengena bon on va prendre 1 an ou bien 2 ans au tatambolo mo de famille ni fait sur il faut réfléchir au tatambolo ni avion nous Ali ni be français au mirage ni pilotement ba kono avec tasma da mirage. Ce sont des avions efficaces et rapides. Donc à Kalani, à Tetambata, à maniabilité, à pilotage, à système, c'est très facile. Mais en même temps, c'est un avion qui est très dangereux. À Borluchou Tchemay. Donc, moi je sais que moi je suis son nega bok en damra avion konna. Ntlobe moro la moro bika koure défend mo soni kire défend e kata kibara nyini ban kana di munu be e la main e ka kibara de oluma nous le kibara man soro mo utala na ya ofefe dia ni klara direct la ay do Google kono ay do fenwere kono aya bugo Albatros L39 je crois ou bien do YouTube Albatros avion mais bon avec avion ka efficacité abaka performance amase keta ka kumama amase asimika kumama ay do YouTube kono ay Sukhoi 25 ay abo kaka fangalaje ay Albatros L39 ou 29 ay abo aba fangalaje nayoke aurait hakili ba son vous n'avez plus besoin d'écouter donc avion non ame malifou Ali misi kara jarati kinte jamana nimbolo bi jogo bina donc fendo be Mali bolo Mali be bunye amake fen wore kamo fen memolo bi CTE e ko beta Mercedes 600 ali nega so wara te bolo o te yere nega ya mo sebie nam na fabrika na bse qui permettait qui ka déplacement di ka tuka e ka to 100 et nyabe muso dola le ka bara dro ka sanu ta ku bomba ere ka yera ke ibiti gre kundo problème na muna ite muso ta une femme simple ini mu bébé ala muna ibiti kundo problème ngoro va là mets ton habit là où ta main arrive Mali est avion de Sambi ni ne sebe Mali c'est dronté avion na fama ni fin barka marido tale nyefe nanga élection kela ka ban famo bina fait kuram sango en fait no la dia o fait au fodo ya fait nte Mali boloko yi dente wolo bi ka be wuli ka tamabi dente wolo bi ka be kuma damne bi dente wolo bi ka be sugo nyimi damne bi abi munu ma folo abi jo abi nonomi abi uruimi Sogo be commencer à marcher ka do anda kono galeya tumbe malika Mali bina le dondoni Mali tse ka gringa wuli kijo ni grina ka wuli kijo ebe nyene mini ka be donc mo ni bere dali kun I bena ite gringa wuli nu yi bo ki la be ibi wuli ki sigi folo de ki yakili fara nyonga ni yakili fara nyonga ibe wuli dondon fo ka ti jo e se flaka Mali bode la Mali djougou ye Mali bougo. Quand Mali ka avion mine
k'u feere ka dɔw jeni ka dɔw ta tiɲɛ donc Mali bɛ yɔrɔ min na Mali bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni de Mali tɛ se ka girin o ni Mali girinna a da man di maliyɛnw yɛrɛ la donc Mali bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni de Mali mana fanga sɔrɔ tuma min na k'i jɔ a sen fila kan cɛ o cɛ ni k'i ye cɛ i k'i jɔ Mali ɲɛ Sunjata Keita n ka avion dila ye de kɔrɔ b'a la ko ye a ye jɔ n ka nin kɔrɔ fɔ ye a y'a partager a y'a kɛ Ala kama a ka partager parce que n bɛna nin yɔrɔnin min fɔ nin mɔgɔ si den kelen ma deli ka nin fɔ aw ye depuis a ko daminɛna n sigilen bɛ Ala y'a jigin hakili na fo ka pharmacie wuli ka jɔ yɔrɔnin kelen bon nin n'a ɲɔgɔnna ne b'a fɔ la n ko nin ye Ala ka kuma de n tɛ Keita ka kuma ye bilahi nin ye Ala kuma kan de Keita tɛ Ala bɛ ka utiliser ka kuma dɔ de fɔ a ye Wilfried Kossi big love comment vas-tu a ko Keita a fɔ maliyɛnw ye a fɔ i kanibagaw ye a fɔ jamana mun Keita n'i y'a ta ka da i nin kan n bɛ kuma la jigin tulo kɔnɔ i k'a fɔ maliyɛnw ye Keita nin t'i dalakan ye mais nin ye kuma ye a bɔyɔrɔ ka jan e ka kuma tɛ subhanallah a kuma ka gɛlɛn dɛ n bɛ ka kuma fo i n'a fɔ ji ka ci ɲɛ kan fo n farimasogo bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ a ko avion ninnu dila yɔrɔ jumɛn maliyɛnw ɲininka o la Moro Keita a ko Mali maliyɛnw b'u yɛrɛ identifier ni jɔn de ye Sunjata Keita Sunjata Keita a wulila k'i jɔ a wulila don min na o a tun bɛ sini kɛ fo mɔgɔw b'a fɔ a ma ko sa mɔgɔw ma mɔkɛ a la wa n ko mɔgɔw mɔkɛla la a wulila k'i jɔ à quel âge mun de y'a to a wulila k'i jɔ dusukasi fɛn bɛɛ fɔla a ba ma la femme au buffle fɛn bɛɛ fɔla a ba ma Sunjata tora tamala tan Sunjata wulila ka n'i jɔ a y'i jɔ don min na a histoire sera ka ca dɛ dɔw ko a taara n'i m'a fɔ zirazun k'a taara o bɔ ka na n'a ye dɔw ko k'a ye nɛgɛ bere min ta k'a wulila k'i jɔ ko nɛgɛ bere gɔlɔnna kuma caman fɔ la mais min b'a fɛ ka mun yira aw la Sunjata wulila k'i jɔ don min na depuis o don fo ka taa a se don min na Ala ye a ni minɛ a flanchima tɔn da duguma hali Sumaworo Kante o bolila a ɲɛ a yira maliyɛnw la ko muɲu ko dɔɔni de don Sunjata y'i muɲu fo ka wuli k'i jɔ depuis a wulila k'i jɔ diɲɛ y'a dɔn ko Sunjata dɔ tun bɛ yen Mali bɛ wuli k'i jɔ diɲɛ bɛɛ bɛna dɔn ko Mali fana wulila k'i jɔ nin tɛ kɛlɛko ye o nin tɛ yɛrɛyirako ye o chef d'état-major des armées a y'a fɔ ko l'armée c'est pas une armée de parade c'est pas une armée d'exhibition c'est une armée professionnelle c'est une armée de combat c'est une armée de défense Sunjata wulila k'i jɔ cogo min na a fɔ maliyɛnw ye ko faamaw fana bɛ wuli k'i jɔ o cogo la Sunjata tun tɛ faama ye wa faama de don armée faama tɛ wa faama de don a bɛ wuli k'i jɔ ne ni armée y'i jɔ ko a ka gɛlɛn dɛ terroriste u bɛ sira wɛrɛ ɲini an tɛna fɔ ko a fɔli ka gɛlɛn koyi ninnu bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ la mais terroriste ko bɛna sira wɛrɛ ɲini u la u bɛna taga wɛrɛ ɲini u la u bɛna sira wɛrɛ jamana wɛrɛ u b'o ɲɛɲini mais Mali u bɛna fara Mali la u bɛna fara Mali la dossier b'an bolo Christian Pi kan n ko Christian Pi 49 ninnu kan mɔgɔ caman y'a kuma kɛ mais n ye n ka recherche fɛnɛ kɛ n ye recherche baare de kɛ n'Ala sɔnn'a ma ni Ala ye bi wulada la tigɛ n'an ye ɲɔgɔn ye ni n ye n da maga la a bɛna aw sɔn hakili la on est à ce soir